taa yɔrɔ min ka di ye sa ne bɛna mun fɔ e ye f'i kana ko ne ka da yɛlɛ i ye de wa ni maa maa ye n ka da yɛlɛ ye n b'o ɲɛmaaden fara ne de ta ye n ka so ye hadamaden yɛrɛ bɛ se k'i si kɛ musobakɔrɔ waati bɛɛ maa b'a segun kan i bɛ segun kan mɔgɔ bɛ tanga da i kan cogo di muso yalilikɛla jogo bɛɛ b'i la n'a fɔra k'e ye sunguruba ye sisan i bɛ se k'i yɛrɛ b'o la wa i b'i to nin dangadenya bin na ten kiriki karita maa jumɛn bɛ e ye nin cogo la k'e denmuso nege minɛ k'u b'u furu i denmuso b'u si k'i bolo yan ne ka foyi t'a la. E buwa a fɔ a saba furu ye kana nin kuma modèle fɔ sa. ala de b'a dɔn aw ba ye ne tɔ ni m'a fɔ n bɛ sa o. ayi m'a fɔ n bɛ sa. ne m'a fɔ i bɛ sa i bɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ jumɛn b'a to nin cogoya la ko k'an furu o maa ka bɔ yan nɔ o man di yan. ne ka mun b'a la ne ka mun kelen de b'a la ne ka foyi t'a la o y'aw n'a ba kungo di. e b'a dɔn maa bɛ k'i dala ɲini e ni mama yɛrɛ mɔgɔ min tɛ bɛn ka kɔrɔ mama bɛ ka taa tɔn sigiyɔrɔ la wala a bɛ k'i dala ɲini de. nin ye kɔlɔkɔlɔ kuma fɔ ne ma da la sisan. a bɛ kulonkɛ de di fɛ sa papa parce que a b'a dɔn k'a fɔ n'a ye nin kuma ninnu fɔ i bɛna kuma o de don sa. ni ayi kuma bɛɛ fɔ yan hali ka i jɔ ko sɛ dutigi ma a b'o ni sɛ san ka ɲɔgɔn na o tɛ molibaliya kuma da ye. i b'a dɔn kɛ a ka nin kɛlɛ ninnu ye wala a man ne tɛ koyi a bɛ aw ba de bɛ k'a yɛrɛ kɛ dutigi de ye koyi ne tɛ koyi ne de ye dutigi n'a ye ne pilasi yira n'an tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ u ye ne ka sobiye taw de bɛ k'ale tɔɔrɔ ne ka foyi ma cɛ ne ka mun cɛla ne mana ko sobiye ko kuma fɔ a bɛ wuli ne ma di kuma ne dala ten ka mun lajɛ ten dangaden ba. e baba nin kuma ninnu dabila sa. n b'a fɔ i b'a dɔn ne hali dangaden ka fisa aw ba ɲɛ a bɛ ni ala ni kira cɛ walahi hali dangaden ka fisa aw ba ɲɛ. ne tɛ fɛ nin kuma ninnu yɛrɛ de ka tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ka taa tɔn sigiyɔrɔ dɔrɔn de la a tɛ ka taa yɔrɔ si a bɛ ka taa tɔn sigiyɔrɔ de la a bɛ ka k'i yɛrɛ de darakɔrɔbɔli kama sinon foyi tɛ yen nɔ. tɔn sigiyɔrɔ la wa a bɛ taa kɛ sunguru ba yala la nin ye jatɔ de ye koyi kakala belebele walahi ɲuman kakala fila tɛ a bɛ ni ala ni kira cɛ i bɛ muso o muso ye kuma bɛɛ ko paritace o n taa jadɔya bolo de kan. ne tɛ se ka n da don. haramu b'a la. nka n'ala y'a ci k'a dɔn ni cɛ o cɛ den ye ne ka du kɔnɔ min tɛ ne den ye dɔ wɛrɛ b'a la kelen min tɛ ne da ye a bɛ ni mamadu cɛ a tɛ ne dɔn fɔlɔ o a ɲɛ bɛ ne na daminɛ la a tɛ n dɔn o n bɛ n yɛrɛ yira a la o e bɛ pari n tɛ ja dɛmɛdiya kuma yɛrɛ ko pari k'a bi ala k'a da ne ma deli ka maa si y'a kɔ yan pari yɛrɛ ja ye dɔwɛrɛ ya an ka taa bɔ ɲɔgɔn ye kɛ e jɔnni y'a kɔ yan. e ala mama ye sɛbɛnnikɛla de ye o. mun kɛla. fɛn bɛ se ka sigi ale kɔ ni jama jɛrɛla ka sɔrɔ ale tɛ yen nɔ ko bɛ ɲɛnabɔ cogo di. mun fɛn bɛ de b'ale la. tɔmɔnɛ ka dɔmɛ ba kuma se k'a datugu kuma tɛ wali ta ma e yɛrɛ ka so sɛnɛ k'o ɲɛnabɔ k'i bɛ taa mɔgɔw k'o ɲɛnabɔ dumuni ma mɔ wa. a ma mɔ fɔlɔ. e ɲamaden kuma e sigilen bɛ mun na. e sigilen bɛ mun na a ma mɔ i b'o fɔ ne de e ma miiri k'a fɔ i b'a fɔ ne k'a ma mɔ mun na a ma mɔ u bɛ nin de caya mun ne ma mɔ e bɛ mun na. aja don. aja dalen de don. ala k'o to dilan kan ala yɛrɛ kana aja wuli fiyewu a bɛ ni ala ni kira cɛ aja kelen ko boloko den ne ka so yan a kelen ko ne yɛrɛ den tɛ fiyewu dɔ bɛ ne dɔ kari ŋɔnɛ ne tɛ sigi yɔrɔnin kelen mɛ aja y'o ye a digi bɛ so kɔnɔ telefɔni kunda min b'a bolo a y'o ye k'a tabu de su yɛrɛ mana ko ka ban i tɛ foyi mɛn mɛlɛkɛnin da k'a tabu ten a gosi don dɔ la dɔ to a bɛ fɔ ko madu wa madu ye min kɛ a ma bɛn musa ye min kɛ a ma bɛn hadamaden bɛ se ka ɲɛnamaya k'o la wa ni n mana fana ba ko mina ko n mana ne kɔni t'a dɔn maa min bɛna aja kɔni furu kɔni maa min y'a aja furu kɔni i na kojugu kɛ dɛ. wa e de y'o ye i dusu bɔlen don o ma ɲi nɔ. ne ta ka nɔgɔ a la koyi ne ye min balo ne tɛna ɲɔgɔn balo na kɛra cogo min ne ta kɛra ten ne bɛ taa ka du in jɔ a n'aw ba bolo yan a bɛ f'aw yɛrɛ la yan o. tiɲɛ yɛrɛ kɔnɔna nin kuma ninnu tɛ ne. ayi ko k'a ma mɔ wa. ayi dɔɔnin b'a jɛ. seri in de don hali bi ya. seri de don kɛ mɔgɔ hali suru kana k'a la k'ale ne kana. o di e tun bɛ k'o fɔ ni futɛzi hali t'i ɲɛda k'i ka i ɲɛ kɔrɔta i ɲɛ fɛn ye e bɛ k'o fɔ ni funufunu ye. i b'a dɔn kɛ e bɔra e ni mama ye mankan kɛ yan nɔ e bɔra n'o mankan ye e tilala ka don n'o mankan kelen ye to diɲɛ ma dumuni mankan ayi i ba to a bɔ n ka kuma na sa i kana to a fɔ n ka kuma yɛrɛ la fiyewu n bɛ taa ka na a tɔ ye di ne tɛ kɛmɛ sɔrɔ e bolo wa
fo k'i ka wari di ma ko ne ka sukaro san ka kɛ seri la Ajadu e ko k'a bɛ so kɔnɔ a dalen don hali kɛmɛ tɛ sɔrɔ a bɛ nin dangadenya suna in na hali kɛmɛ tɛ sɔrɔ a bolo i bɛna mun o la e n tɛ taa tɔgɔ di kɛsi na cɛ ka kɛsi na yan fɛ a tɔgɔ di n ka so biye dɔ bɛ yen nɔ n bɛ t'o minɛ n bɛ sɔn ka gagné bi koyi haramu b'a la walahi n bɛ gagné bi n bɛ ka ɲɛ walahi i b'a dɔn k'e mama b'a jo fɛ dɛ i y'u ye i bɛ sobi ta la e bɛ wari de don sobi la mais mɔgɔ si tɛ wari ye tɛgɛ kɔnɔ so kɔnɔ yan nɔ e bɛ wari kɛ cogo di n'i y'o fɔ min ɲɛ maa di fara sisan e dangadi ye kuma ti wari ne bolo ye mun dangadiya kuma ye ni tigi wari di ta fi tigi wari di e bɛ ne ɲɛmaa diya kuma fɔ ne ni n ka so bi ko kuma min da min je di kɔnɔ dangadi e dun bɛ k'i ɲɛ wa ne na cogo ti ta i da k'i ɲɛ bonya dangadi bon ni mugan wari misɛn b'i kunna o di yan san n bɛ sukaro san dangadiya ni dalen bɛ ne ka 40 de kan ne yɛrɛ est ce que o ma bon a b'u na taa aja kunu k'a ka wari di ma aja bɛ wari bɔ min a t'a nɔfɛ n'a bɔra a b'a fɔ a ye ko n ka n'a dalen sɔrɔ dilan kan dɛ n ɲɛ mɔgɔ diya tɛ kolokolo ale la a bɛ se ka taa to dangadiya la ne da la ten walayi n'a fɔra an ka tiɲɛ fɔ kɛ walayi bilen ma n kana duguba dɛ ne kana duguba dɛ ne tɛ y'i duguba ni n duguba min ɲɛmaa de fara ba taara di Mais on était laissé là bilé. Et 200 personnes droit tapoté. Et Fatim. Et diga. Mais elle tapoté ça et ça va dire ça. Mon corps là met ta faute 200 000 là. Aïe, nous d'abla ça. Réseau elle était cassou. Ni tout y est réseau ko. Aïe, grand tapoté. Ni fera un commentaire sougué. Quand on a fait on la tourner. Aïe, grand tapoté Fatim. Mpaka divya we. Aye reso ete kaso. Me fe gita sa. Simia. Aye me kune fene munga o manyo. Aye grata bote. Biere reso ko ni ta ko fete be bitaina. Reso te fanchi. Ni ma foi fam. Ni waye reso ne ko aja a taara tuguni e bɛ n'i ka diɲɛlatigɛ bɛ kɛ n na jumɛn na ne ko dumuni ma mɔ wa n tɛ manamana kan na dɛ e bɛ ne ɲininka ko dumuni ma mɔ o ye jɔn ne ka dumuni ye dumuni jumɛn ma mɔ yan so dumuni yan so dumuni debi dugu jɛra e bɛɛ tɛgɛlen tɛ dilan sanfɛ yen nɔ est ce que e wulila k'i bɛna dumuni tobi wa ale tɛ maloya ka ne ɲininka ko walima ko dumuni mɔna jɔn de b'a tobi ka d'e ma i k'a sɔri kun ka nin pɛrɛn-pɛrɛn ne kunna dɛ i t'i ja sigi e delila ka ne tobili la yan nɔ wa ni e m'a tobi ma t'a tobi ya yɛrɛ wolo a kuma fɔli ka di da kɔnɔ koyi bi ta seri de bɛ ka tobi hali sukaro t'a la ko seri o tɔgɔ b'i da fo ka na ɲugun jɔn n'o dun e yɛ bɛ ne la seri min yɛrɛ de bɛ ne kun wa fa b'i la o ni ko fa bɛ na mais sɔrɔ kɔnɔ sa fɔ sisan i bɛ ka ɲag'i kɔrɔ de ne a n tɛ manamana kan na dɛ ne ko ajaw n b'a fɛ k'i ɲininka o e bɛ ka lɛfu min kɛ tan i bɛ wari de sɔrɔ a la n kɔni tɛ wari sɔrɔ a la nka n dɔɔni kɔni don ko k'i dɔn wa k'e dɔn cogo di ne mana bɔ kɛnɛma sisan hali ni ne ye e ni ne foto bila u bɛ girin e kan ko ne kɔrɔmuso ye e ne tɛna o kɛ o ne mana bɔ bɛɛ bɛ girin ne kan o e dun jɔn bɛ girin e kan jɔn bɛ dɔn layifu tɔnɔ o layifu a ye nafa dɔ de don i kunna dɔɔni tɛ nafaba ye de tiɲɛ yɛrɛ la o ye nafa ye k'i dɔn ka sɔrɔ wari t'i bolo kɔni
o ye nafa ba yɛrɛ de kana wuli ka dɔ k'i yɛrɛ ko dɔnni ye nafa ye ni ma dan siri ne tigi ya di bushew akan siri ta do ba mi ta cin ba ka ton itna ma dun dɔ de bolo na min dun itna ma kele fiya wala dula ni mina ta ko so in to bulu ige pew ne ajatea ne mina passport soro Dubai America ono shinnama kana nyina de mina ta enfene meta patisser lam dum do sangadu na yɛrɛ wolo na ke bɛna taa min dangaden jumɛn bɛna a ka wari de la k'e bila ka taga yen nɔ han est ce que o tigi b'e dɔn e bɛ jugu sagoya ni nanta koloya min na yan nɔ n'o tigi b'o o kalama a bɛɛ ni ala cɛ taga nafolo tiɲɛ e la aw tɛ ne nafa dɔ koyi minnu bɛ ne nafa dɔn olu de bɛna ne bila ka taa grande sœur e ala fɛn fa bɛ ka wuli den na e masa ni mama ne b'a fɔ a ɲɛna bi an ka taa ajale aja ma kɛnɛya ni nin bɛ nafa don mɔgɔ kunna bi e bila an dala nin kulekuleba ci na su o su i bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ ni ye mɔgɔ lafiyalen so in kɔnɔ fɔ ni aja sunɔgɔra ni aja ma sunɔgɔ diɲɛ mɔgɔ si tɛ lafiya o bi kuma tɛ se ka k'a fɛ k'e bɛna taa Dubayi a bɛ k'o tigi bolola wari de k'a kin a Dubayi yɛrɛ wolo ma lafiya Bonjour. Aja, Ah, kan mebe. I'm faithful. Basi ti la kon. Bashir, e boram. Nem botola yɛrɛ de bararo la tano. Mena la ne dumuni mona. Ni jonga moto. Oh, me ka dɔ de ka armor dilan. O tigi ye a ka moto diyan na. Ko pour en se ka teliya quoi. Oh. Bonjour. Itna kemeja. Kɛmɛ. Sano. Aja cɛno koyi. Ne taara kɛngɛri la. N bɛ ka verni ne san. N bɛna nin tigi armor yɛrɛ pɛntiri dɛ. Wari misɛn tura nɔ. Wallahi. Wari foyi tɛ mun yan nɔ. Kɔfɛ n tila k'a di ma ya ma. A tɛ se ka kɛ kun. Bonjour. Ne ye wari ɲini e fɛ don jumɛn k'e de la k'a di ne ma. Ne ko nafa kelen jumɛn de bɛ la so in kɔnɔ dɛ. O fana mun kuma sugu ye. Adamaden yɛrɛ ka kɛ hali n'i ye mɔgɔ ɲini a fɛ hali dɔrɔmɛ 10 n'a fa n'a ba n'i y'a ɲini a fɛ a bɛ fa t'a bolo. Dusu t'e la o. Ne t'a dɔn e bɛ ka baara kɛ kun na. Kurunin gosi walima arnun gosi walima tabalini. I fana i sera ko dɔ ye ten dɛ. I cɛkɔrɔbatɔ nafa foyi t'i la. N'a fɔra ka ban k'e bɛ bɔ nin so in kɔnɔ walahi ne aja bɛ maloya. E bɛ k'anw tɔgɔ tiɲɛ ni. An su ani n fa tɛ juru sɔrɔ bɛ ɲɔgɔn A bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. Kɛmɛ den nɔ kɛmɛ tɛ n bolo yan nɔ. A tɛ se ka k'i Nin bɛɛ o kuma de ya. Wa kasa o de ka jugu n'a bɛɛ ye. Ko ne kasa wa. Kasa b'i kɔ. N'i yɛrɛ nun b'a kasa la wale b'i kodon o don. Aja ne bɛ ko diɲɛ don o don kasa foyi tɛ ne la. Bakɔrɔnin b'a yɛrɛ kasa dɔn. E de la ka bakɔrɔnin k'a yɛrɛ kasa dɔn. Ne ko minnu bɛ ka baara yɔrɔ la ninnu t'u fɛ de ya. Walima o tɛ se kasa goman dɔn ni. N'a ma na. Aja yɛrɛ kɔni ne yɛrɛ t'a dɔn nin ye mɔgɔ sugu o sugu ye. Ni nisɔndiya ka n'a nɔfɛ wagati min wagati o bɛ k'a bolo ko wɛrɛ de. Mɔgɔninfin yɛrɛ bɛ se ka kɛ tan tɔ. Kaka dun tɛ ne fɛ o. N tile. Sofiya. Bozo. Ne ko dun ma ma. Allah. E fɛnɛ y'a bozo. Ne fɛnɛ cogo di. E ma dɔn ne sɛgɛnna ni dun kɔnɔ bi sa. Depuis dugu jɛra dumuni ko kuma dɔrɔn de bɛ ne dala yan nɔ. Mama ko dumuni, papa ko dumuni, aja ko dumuni. Ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛna ko yɔrɔ min na ka taa n jɛ yɔrɔ min na. Seri de tobila a bɛ daga kɔnɔ yen. Ko seri wa. Awɔ. Ma jɔn ma ɲinɛ. Ko jɔn ma kɛnɛ wa? Du kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ de banna ne.
Yo tse ka kɛ o barisabula seri kɔni qualité saba ne kɔni ne b'o dɔn ne dutigi ka malo bɔrɔ sera kilancɛ la a b'a fɔ ka bita kɛ seri nɛkanko min o seri man di seri filanan ne banabaatɔ b'an bolo ko ka seri ni tobi ka d'an ka banabaatɔ ma o fana seri man di seri min ka di ne seri bɛɛ o ye kɔɲɔso seri de n'a sɔrɔ n'o kɔni do kɔni o ka di ni sabala seri jumɛn de do fɔlɔ Bozo e ma ko ni malo sera kilancɛ la malo bɔrɛ sera kilancɛ la ko seri man di a wa nin ye malo banna pewu seri de hali malo degele a tɛ bɔrɛ kɔnɔ me sɛbɛn la sa ne de la ko ngalon tigɛ ye ni b'o min i jɔ n bɛ dɔ k'i kunna sisan kɔnɔ n'a y'an jɔ cɛ o dɔ kɛ ne kun ne k'o min sinon kɔngɔ bɛ n na ne faga walahi mɔgɔ n'o dɔ k'i kunna i k'o min kɔngɔ bɛ ni k'i faga se b'i ye de i kɔni nala minɛ i b'o min n'an tan e ka ne ka fini sunsun ta ayisa e k'a sunsun ba mun de b'a la e nun bɛ kasa la Bozo ne nun kɔni tɛ kasa la o ayisa ne ka sɛbɛn de fɔ sa e nun tɛ kasa la fana kɛra wɔsiji kasa ye wɔsiji kasa kɔni b'i nɔfɛ o baarakɛla bɛ se ka kɛ k'o tɛ wɔsi yan mais a kasa ka bon kɔni Bozo ni kɔni bɛ baara la ni wɔsila o kasa bɛ bɔ kɔni o ye jagosa de ne n'a jari bɛnna sisan da la Aja ko ne ma ko kasa bɛ ne nɔfɛ k'ale a tɛ bakɔrɔnin fɛ ala Aja kelen e yɛlɛ kun sisan e kasa bɔlen don wa ne de bɛ ka n yɛrɛ sunsun n bɛ kasa la n yɛrɛ la o kuma sɔrɔla mun de fɛ ne n'a bɛnna sisan ko ne ka 100 d'a ma ne ko n ko non ko wari foyi tɛ ne kun yan nɔ n ko kɔfɛ m'a d'a ma a filɛ ka ne buruja nin ayi Aja tɛ sɔn k'a fɔ ko e ka 100 d'a ma sa Aja ma bɔ yan nɔ sisan k'ale bɛna taa alimentation na ko ka taa dumuni dumanw san ko k'o dun o bɛ se k'a fɔ ko e ka 100 d'ale ma cogo di kasa jugu min b'i nɔfɛ fɔ n'o kɛra fantanya kasa ye fantanya kasa wa mais Bozo ne bɛ mun de fɔ ni wari t'i bolo i kasa ka di de kasa man di koyi o fana ye cɛ i jɔ n'an sigi yan nɔ i ka seri dɔ kɛ ne kun sukaro b'a la fɔlɔ sukaro wa bi seri tobila n b'a f'i ɲɛna hali kɔgɔ a ma k'a la ne bɛ wari di n ka taa sukaro san t'o kɔnɔ ne bɛ wari bɔ Musa Sufiya paranti u bɛ wari bɔ min ne mana baara o baara kɛ ne ka patron bɛ wari in minɛ ne la sisan i b'a dɔn an b'a kɛ cogo n'a sɔrɔ ni tan walima 20 b'i bolo a d'an ka boli ka taa sukaro tana san bitigi la ka na dɔrɔn bɛ ka haramuyali bolo i kongonen don cogo min na ne ta ka jugu n'i ta ye i sigi n bɛ seri minɛ kɔnɔ na dimi bɛɛ de bɛ k'a mi ten Aja kɔni ko k'ale t'a mi komi i bɛ se k'a mi ten n bɛ dɔ k'e kun a dɔ kɛ ne kun kana n'i fa yɛrɛ nana n'ale ko k'a b'a mi ten to a fɛnɛ tɛ n'a mi ten wallahi kuma yɛrɛ de bɛ na e ka ne ma kɔnɔ sa Hey, abo. Bozo. Bozo ne mu ye. Tan bi ban kile. Ne ma fo i ka ne fo ne ka sira fo i ti ka fo la ne mu ne ye ku. Seri de. Jonga seri. Sofia da kɛ ne kun. Sofia. E de la ka Sofia malo san komea. Wali de la ka ɲɔ san komea. I tɛ ne jaabi ye bobo de ya. Ayi. Jɔn de ka malo bɛ kun ne kɔni ta tɛ o ne b'o de dɔn ne ta tɛ Bozo jaabi sa jɔn de ka malo b'i kun Bɔ cɛ mɔgɔ ye jɔn bɔ cɛ mɔgɔ Bozo bɔ cɛ mɔgɔ bɔ cɛ mɔgɔ tilala ka fugari dinya la fɔlɔ jango ka se ne ka du balo sani ma a tilalo la ne b'o la e bɛ k'i dabara cɛjuguba den de waga ne ka seri nɔfɛ tantɔ a ne ye malo min ɲini maɲumako ko la k'a di Sofia ma a k'a tobi a sani ka bɔ e bɛ k'i da waga o de nɔfɛ tan Bozo i tɛ maloya sa e ka nin ye dɔ kɛ bali denya modèle min ye nin ye tiɲɛ de
i fa sara ka sɔrɔ o tɛ fɛn na i ba ma fɛn ɲa ya buwa cɛmɔgɔ min bɛ yen o fɛnɛ bɛ nantan kolonya la e fɛnɛ bɛ k'i sen da o sen da dɔ la bozo e bɛ baara kɛ yɔrɔ min na o e tɛ se k'a sɔrɔ i kɔnɔ ye yan e tɛ se k'a sɔrɔ i kɔnɔ ye yan an ka patron voyage la don bozo n bɛna kuma min f'i ye i tulo dayɛlɛ i kan ka kuma lamɛn nin i tulo fara min kɛ mɛ k'a yɛrɛkɛ ta i ko lɛfɛ de a dayɛlɛ ka ne ka kuma lamɛn bozo désormais diɲɛ fɛn o fɛn n'a bɛ digi i kɔnɔ yan n'i b'a sɔrɔ i kɔnɔ yan i b'i sara ne la fɔlɔ n'i y'a don i kɔnɔ ka sɔrɔ ma bɔ a kalama n'i nana n'i m'i kɔnɔ fara n'i ye bibatɔgɔ ye kɔ da la n'i y'a tigi ka to a la i tɛ to ka segin dumuni bi ta kɔfɛ n bolo dumuni n kana y'i bolo dɛ i tulo bɛ ne na i tulo bɛ na dangaden ko buwa cɛmɔgɔ tilala ka dangadenya n'a ka carte jeu la fɔlɔ i tɛ jɔn ka kelen f'i ɲɛna n'i ye cɛ o cɛ ye fariya la k'a to nantankolodenya la faden sagoya la i b'a sɔrɔ muso bangana dɔ de b'a kɔfɛ min jɔlen don n'a ye i n'a fɔ ne ɲɔgɔnna e dun fɛn t'i bolo a t'i kɔ a t'i ɲɛ jigiya t'i ye jɔn de bɛ n'a den ta k'a d'e ma k'e to jugu sagoya la han bozo yɛrɛ fariyara dɛ o tuma e filila ne ma de e filila ne ma fo ka na ne ka seri ta k'a bɔ daga kɔnɔ ka k'i kɔnɔ ko Sofiya y'a d'e ma Sofiya bɛ ɲɔ de sa yan ne ko Sofiya ma ko kungo de bɛ na ko seri de i bɔ ne da la ne ka sira bɛ e ka kɔngɔ ko la jugu sako kamalenkɔrɔ belebele jamja sanfa dugufa jɔlen lajɛ tɔw bɛ fadenw bɛ so sanni i bɛ so kutɛrɛmɛ la kɔngɔ bɛ la e ma bɔ yɔrɔ dɔ i tɛ se k'a sɔrɔ i kɔnɔ yen nɔ mɔgɔ marabali Sofiya tɛ so in kɔnɔ